janvier kalo tile 11 san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la sɛgɛnbali ɲinanbali o ye aw de ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Biye a tile 100 de ni an ka jamana ɲɛma fo ka taa se an ka jamana ɲɛma danga masa ni olu y'u ka kalekan ni ka o di k'a fɔ k'u bɛna camancɛ fanga ni ka a latɛmɛ an ka jamana o kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la sa CEDEAO ma u bɛna na an ka faba o kɔnɔna la bi tɛnɛ u bɛna tile 2 bɔ ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ. Korokaw olu fe no sa koro dugu min be no ni ale be wele ko sakuru ale be koporopen na ale be koro o laminina bingani wale tara ni ka nin dugu in sɛgɛrɛ ma marama fɛntigi la kodɔnbali dɔ olu fɛ sa a kɛra alamusa janvier kalo tile 7 san 2021 u ka fɔla sa ko u tara n'u ka bagan dɔw ye ani tuguni ka u ka bolimafɛn sen 2 u tara ni o 3 ye nka ko kɔni kunna jamayɔrɔ kɛra fɛn min ye sa o de ye maa kɔni ma bɔnɛ ani na ni bingani na. Buremkaw ulu fana fe no sa demise maa ba 32 boloci bena kɛ ulu la no be tali kɛ sumaya bana boloci a bena daminɛ demise mun na sa munu si bɛ t'i jɔ kalo 3 fo ka taa se kalo 59 ma a baara bɛɛ lajɛlen daminɛna janvier kalo tile 8 n'a bena taa kuncɛ janvier kalo tile 12 san 2021 bolocila maa 140 ulu de bena do dunidu ni ka ni boloci nunu ni ka a kɛ laɲini ye fɛn min sa o de ye palui bana n'o ye sumaya banakisɛ ale be se ka kɛlɛ ka bɔ u ka dugu la cogoya min na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ hali bi UNTM u ni an ka gouvernement ma u ma se ka bɛn ka fɔ kɛ u ka laɲini olu la u tun bɛna sigi ka fɔ kɛ alamusa tɛmɛni janvier kalo tile 7 san 2021 o bɔra a ma u bɛna sigi ka kuma kɛ bi tɛnɛ ko kura n'o bɛna bɛn janvier kalo tile 11 ma san 2021 ni kuma in yɛrɛ tiɲɛtigɛ la sa jumadon janvier kalo tile 8 san 2021 u ka secrétaire fɛ sa ni o ye Isa Sanogo ye. Kabini marsi kalo san 2020 an ka kɛ yɛrɛ ye lakɔliso minnu be yen nɔ sa degun talen do ka olu sɛgɛrɛ ka sababuya kɛ an ka gouvernement ma k'u be lakɔliso u b'a datugu cogo min ka d'u ye u b'a dayɛlɛ cogoya min ka d'u ye ka sababuya kɛ coronavirus ye bana ye nin kelen be waleya min n'a kelen do ka olu degun kosɛbɛ ka sababuya kɛ u tɛ ka sara a cogoya la wa u tɛ ka se ka u ka baara ni ka a tɔnɔ ka a labɔ o de kɔnɔna la sa janvier kalo tile 8 tɛmɛnin na sa n'o bɛnna jumadon ma u bɔra ni ka u ka nisɔngoya k'a yira ka tamakɛ ni ka taga ministriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kalanko ma ka taga yen nɔ ka taa yiru la k'a fɔ k'u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye an ka gouvernement maaw ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa kalanso a bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na. An bɛ to kalanko ale hukumu kɔnɔna la hali bi an ka sanfɛ kalanso karamɔgɔ minnu fana tun bɛ yen nɔ n'olu kun kelen do ka baara bila ni ka o kɛ an bɛ se ka fɔ ko tare ka sababuya kɛ u ni an ka gouvernement ma u ye sigi ka fɔ kɛ ni u ye bɛnkan kɛ bɛnkan min ni a kun bɛ ka ɲini kuru 20 kɔnɔna la u ye bɛnkan kɛ kuru 14 o la o de la sa u tun kelen do ka baara bila ni ka o boloda janvier kalo tɛmɛnin o de la sa u kun kelen do ka baara bila ni ka o boloda janvier kalo o kɔnɔna la sa tile 5 ka taa se a tile 9 ma u ye dansigi kɛ o la u ka nin bɛnkafɔ in yɛrɛ kɛra alamusa tɛmɛnin janvier kalo tile 7 san 2021. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw olu fe nɔ u ye gouvernement kura ni ka o sigi gouvernement kura min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ ministre 25 o de kan 12 olu tagara 14 ulu donna u ka fanga sinamatɔ ɲɛma min bɛ yen nɔ sa n'o ye Zenfere Dabere sa ale fana donna gouvernement kura in o kɔnɔna la.
Ganakaw ulu fe no sa Gana ulu kelen no ka u ka dugumasira nin ka o datugu kabini marisi kalo san 2020 ka sababuya kɛ coronavirus ale bana ko ye. Nin kɔni kɛra waleya min ni a kelen no ka u ka jagokɛlaw nin ka degun ta ka ulu sɛgɛrɛ. O de la jagokɛla dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ sa ulu kɔni wajibira n'u ka u ka jagoso ka ulu bɛɛ lajɛlen datugu ka sababuya kɛ u tɛ ka se ka nafa sɔrɔ u ka baara la. Kabi kunnafoni datuguni Madagaskarikaw ka dugu o ye sa Masegin Boyongo u ye ulu minɛ ni ka u don kaso la juma ka dugu jɛ sibiri o la sa u y'u minɛ kun min na sa o de ye k'a fɔ ko u ye sanu kilo 74 ni ka o de minɛ cɛ saba bolo u tun bɛ ka taa Madagaskarikaw fɛ yen nɔ sa u y'u minɛ Johannesburg u kelen k'u minɛ wagati min na sa u y'u don bɛrɛ la ka sababuya kɛ sanu min tun bɛ u bolo u tun bɛ ka bɔ n'a ye k'u bɛ taga n'a ye Ethiopie n'u tun bɔra Ethiopie u tun bɛ u kunda Dubai kan. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen san bɛɛ Ala k'an ka san Ala ka hɛrɛ caya san caman bɛ masa Aramani bolo Ala k'o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na 2020 kasara minnu kɛra a kɔnɔna la banbagatɔ minnu tayana a kɔnɔna la an bɛ masa Aramani deli Ala ka 2021 Ala ka an kisi o bɔnɛw olu tɔɔrɔ ma an ka tungaranke minnu bɛ an ka jamana ale kɔ kan an ma ɲina aw kɔ ka sababuya kɛ aw bɛ jamana kɔfɛ aw hakili bɛ aw faso la anw fana hakili bɛ aw la Ala ka tunga Ala k'a ɲɛ malaw ma faama jugu Ala ka aw kisi olu tɔɔrɔ ma aw ɲuman taara cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la Ala ka aw ɲuman segin ka na an fana ɲuman sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.